Mali kono ani Mali ko ka fɛn fɛn sɔgɔlen no Yendi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima ninnu kɔnɔna la. Mekalo tile 4 san 2026 an ka fintigilakaw ye bunteni caman ta ka jatigɛwalekɛbaw sɛgɛrɛ Mali dugukolo kan. Jura ale mara kɔnɔna la jatigɛwalekɛbaw dagayɔrɔ dɔ yera an ka fintigilakaw ye tawuli o la ka jatigɛwalekɛbaw ani u ka mɔbulu ka taa fara u ka taji marayɔrɔ dɔ kan ko o bɛɛ lajɛlen jeni. Sevari mara kɔnɔna la jatigɛwalekɛba maa 50 ɲɔgɔn bɔɲanko olu de bɔnɛna u ni na an ka fintigilakaw ka bunteninw senfɛ ani u bolaminɛw bɛɛ lajɛlen. Bunteni sabanan o kɛra Menaka mara kɔnɔna la jatigɛwalekɛba kulu dɔw fana bɔnɛna u ni na ani u bolaminɛw. Burkina Faso kunnafoniko ani a kunnafonidiyɔrɔ olu ka kow ɲɛnabɔli ani o sariyaw labatoli n'o ye Conseil supérieur de la communication ale ye TV5 Monde ale ka jabarani jaw bɔli ka dansigi o la Burkina Faso jamana kɔnɔna la ko sabula majɛn caman yera u ka baaraw la majɛn minnu ka jugu kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanako kunnafoni ditogoyaw jatigɛwalekɛbaw kɛlɛli kan ani binkaniwale min kɛra an ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 25 san 2026. Conseil supérieur de la communication a kɛlen do ka jalaki bin TV5 Monde ka k'a fɔ ko u ye kunnafoni lankolon caman di u ka kunnafonidiw senfɛ avril kalo wagati kana se mai la wa o kunnafoni lankolon ninnu tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen fana k'u ye kumakan caman fɔ minnu bɛ jatigɛwalekɛbaw ka baaraw kɔkɔrɔma dondo ko sankɔrɔta. Mali minisiriso min ɲɛsilen do bagan mara ale ni mɔni ma n'o ye Yuba Ba ye ale ye Senegali lasigiden min bɛ anw fɛ n'a tɔgɔ ye Fatumata Binetou Rassoul Korea a ye o bisimila tarata in na Mekalo tile 5 san 2026 wa kumaɲɔgɔnyaw tara min kan o de ye Mali ka se ka saga di Senegal jamana ma seli ɲɛkɔrɔla wagati in na an ka minisiri ale ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin bolodi ɲɔgɔn ma min bɛ Mali ni Senegal jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni o tɛ bilako ye wa a ko Mali cɛsirilen do hali ni y'a sɔrɔ an bɛ gɛlɛya wagati min na ko ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa sagaw bɛ se ka Senegal jamana lasɔrɔ cogo min na ni jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka seli kɛ nisɔndiya kɔnɔna la. Segu mara ɲɛmɔgɔ olu ye dɔ fara Segu couvre-feu kuntala kan min sigira sen kan avril kalo tile 26 tɛmɛlen san 2026 o la tile 10 farala u ka couvre-feu kan min no o bɛ daminɛ bi araba in na mai kalo tile 6 a kun bɛ cɛ mai kalo tile 15 nata san 2026 nɛgɛ kaɲa 23 wagati fo ka taa se 6 heures ma maaw ale ni bolimafɛnw olu boliw ka jɔ Segu mara kɔnɔna la nka an ka fintigilakaw ale ni banabagatɔ ta mɔbiliw minnu ni ciden sɛbɛn bɛ olu bolo olu dɔrɔn de yamaruyalen do ka se ka boli o wagati kofɔlen in kɔnɔna la. Ninnu de tun ye an ka bi kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ni wagati in na Yendi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni sentelima wɛrɛw kɛnɛ kan.